الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كروبا منافلا ما فو إنيشا أمسو لامنا سبلا متشالا بلاي إني واتي إني بارا أمي بارا لا واتي دو فنا تمنا سبلا كادام نجمدونا كسي بما كوشمان كرا أم دلغا فوتي نعم دو يان لامي جمدو ولو ببلو ورا كامبي دو دكنيلو نعم دو ورا سومايلا مارا يو أمي دو كي منو سومايلا مانا على كي يمشوا ما يعين آمين يا ربي منو دفنا دكنيلو دكنو تشوفوا بتشان وكل على كا لا فيوتي آمين يا ربي منو ربي هرالا على كا هرو جدي نعم اوكي هذا كوني بفهم فلا جنيبنا كل أمريكا أشينابي حكيم ما بردو كده ويجه ko parce que ala ma fengelen la ko na bora la fembe fla fla fengo femimbe ko bone ani here ko yele ani kashi su ani kle muso ani che ko de wije ko fembe fla fla ko ni be na fa dimina ki hakli ba kashi na be de abi ambla angana ko da matame namu angana bo hukmu do kono ablay namu ni bi femina ka longa fo make fengo femi abi bandonola toro bamalite hera era funa bamalite aywa amake chugo juga abiban aywa ni bi ko kula adonga foko bi beshini be akila kuma imo kala ne dama tubarakallah angana a nyine ka foko ko bisayela ma aywa ni nyine no ko bibla kodo dila ka damatume kodo ke munu bisika sinigila yirema sikatola anga yere mine uluma ablay hakila kuma imo de nyefo ko jiñe gono beni de fa ko ni hadame ne ye kolo ye wulu bulu ba fa kamaga kasro lu afli oje beni de fa ne ya foti mo ti fembe na ble namu ima ke chugo chugo ibde se ko dola efrene seza namu ibse kumala otichen ouais yo ibo nyedo namu nga eti politique ma yede ay wene ne bla zaki kada disuru politique alors mise ka sebe me ka kecho konto se konto andna fogo able mi mbara jola ko tani o chikatola wene wene ipta so do fona me no sisa ale bi se politique la ko sebe ale politique wo mseni benyedo nam nganu bla ra jola ti fo nyedo abitene able goni mo bi se kulo labbi eti se do ra fanana beni se kudo beni de se kudo lo ko ni kulu ye wolo kolo ye wolo boro ko ande ya fli me amba fa kamaka o tien sabula bi mo do e kudo la adongo la e ba fu kakando namu ngani ere fona ya damne domina e ba donga fu ko no gonte ayo o ti tien de ayo ko beni de defendo ko ci fari bi dimiku me ati ngenya ko ko na ngenya bache oke biro fenglonde sabula dimi ale dusukuna koy Allah akbar ale bisura mara ni dimi ne dusule bi boy chugula nga dimi be dusukun de la namu nga ngunye ale bi farakulu la ale farakulu nyoko nyoko ni namu olu ko ni magachane ablay akmaga abe fega fo ko mise mo dara ko chama abla ni o kare sigi nyoy nam amma ke chugo chugo hal ni tafika Allah mi ba Allah me Allah akbar ya fam nyam goy mo do bna fe ya ti dabla nam o mi ala mali do ablay donc jago ya fraka so ba Allah me wasa kuma yinde foli ka dabla koroti Allah akbar oyo amunyala madi ayo abina wasa anamani yako nana nam kuma foko kile obiteme wala kodo kuba do ke ko kile abiteme ngamana ka ateti abla yal ni tafeka ibi fere yini le ko dola jeno tiga odi kodo be no munyala mado nyana ma yako no ayo ami wajibi yako le laje hal na mandi ye kuma dola ble ayo tubarikal bismillah bien danaye février kalo e kle wolon flan soro sikatola samba fla ani mukani fla do fasiri bawo semene ke fasiri ga fu kono amna la frete folo mi ka siga ko wado nyefo mo go yefo meli ka siga soro ko dowla tabarakallah
Info Matin. Ale kumanen no colonel Ismail Wage ko ay ñafoli ke u bolen ko Italie ni jakul mar fatugu tara tegano blake be ngamina no ablay ka jira ka fo kulumi ko kumale no CSP comité stratégique permanent ko abe bolo minga sala ko mali jamana sentala wa ku tala ko do nga ko bengara minga ode ka kulu kurasi wasa ka kuli norobla kuno kara kulu busra ko sendo wala o kanga minke ko busra ko ke nga ka bolo minga sisan kulu se fu itala ayo o ko fesa mimi talike yerde konnana ko ka kala bi kusowe o ko do nyakira do refuna gelatra ka nyisi do ma tongono o ko mimi talike yerde be bolo minga sa ko ci di bolo do faralido ko ba fekk ñindi ko ba fekk fara ko komina charte de transition ko nga fale na fale ni wajibi ñefol do keleno ko no strategela ko saka jigi jema fana politique ton o ko lubi keleno ko ka ñefol do ko ba fa malika bo gela kono te paranayo ciugo mina ablana saka jigi ton o te paranayo parina aw okay lendi bana mu bo ko Macky Sall ya fo do kun labon temene Union africaine ka la siba kana kan no farafna ka client to maka la siba yi o ko abe mali jamana nyamgo de masisa ka foka fle nyana do ke CDAO ye kala to ke wati kula min bi tiga ke so be ngasiga soro kula o nyakilu ka siga wuli o ko mali nyakli te olu ngani ay ablay o ngaku bara beni atme chodu docteur Sugal ko wala may gani ma nane wrew ko ulu nyakira Union Européenne fe ka fogu tuna sega ta ulu ka jamono kono rewo ko Union Européenne ulu fana ulu nyakira Malik Jawbala ani fo da sadama ben jara ani Ismail Wage nawo me ma fla tala de abla jobni gota tala atimi nawo we benanga fo ulu fla okay o ko am sega ko mo halta parce que Ablaye Diop de commencé là asimi de nyema comment fo muko Ablaye Diop commencé là asimi comment ke muko comment ke minko donc au lieu de habibulo afawuna ayo ko totalement ni o ba be ka ngodo nyoma na ngoroji woche jaton yor la ka usa ko la Ablaye e mu fo la somni kuma do voilà ko ajate bene ka fo ko dum ga munke ko ka ankar nyona voilà parce que nan kar la nyona barka do ka ci ka dola ko ajate bene ko so tellement ni malite orange barakelaw ko du ko na jira saga fo sharia ko ne nyakli mimpi u ka chaka daw kan no se fa ware milliard keme ni biwlo flan woro sarali ko se ka sara ko nakara ko ton ko chaka dan no bi dafirable ko dafri ko to na chama solo bonale to na chama solo l'indicateur de renouveau Coupe d'Afrique des Nations ko Sénégal yi nega ba korotan ya ci folo ka bi adamena Sénégal ka sego ke nam ko ka kunungo o mimi talike charte de transition fale ni ko stratégie ablay ko ma do ko ne mala ko ka joro jira ko stratégie ka foko ko do damna to wasamba to ka grenda su do sri o ko fesa Union africaine nam ale ko na jira saka foko kaluta ade woro ko si fara chamanje fanga wati tokan ka keni ka dantke loué indicateur kono o mi ra fana talike kulumi be wele ko Africom o ko nyamo ko ba lakana go kulu do na zaro to wala nam o kale ajira ka foko yu sigi ka lajel dike fo mali finitu mali nyamo ko kanani Wagner ye jamana kono ko ma kala du nyina ka benade ko fo akele politiko stratégie la ko parena fana ka fo ga flen indicateur kel no ka ne du kuma do no ta kula no able nam l'essor ko membe talike transition ko bna la clé o fiembe baramu na ina fo charte de transition ko afenchama bi no munu kanga la clé ko bna jamana nyama danga o bna o joro buino o yarte ka ba depuis dangan kala nyama dangan borol o nga shala ko na biu atumbe papela sa o boyere ko bna bo papier la no ko ambla woro la e so ambla o kambla simi kala yani ko boy o kan yaklan no kan o siga to nam ko do kanoga
ko gouvernement fana ministre hake mi kan do gouvernement kono ko na do fana hake boy no mam kan duru de be no ko no fana boy no ka do fra CNT mo kan aw ani tamanja fana re wati fana ko na do fra fana kan alay mo bana ko na la clé ko mo le wala somi ko boti kono ko le 27 ils ne sont plus légaux légitimes maintenant le fana nous va clé ga tama ba on est charata ka clé anoche au bout datu politique do bunyondo kele to labli kele fole do gumi as bagarja ko ale koni jora folo soro ngana ko kene baka championnat national kado jeli ba stade rien Allah akbar ko do wajira ko bolna ko jango ni niveau makera ko ako ka bu nola sikatola festival sur le Niger takotana shikna able ko baran non be kumbestina kajira saka foko anga la dara ko nanga siku ko nyeshingira uluma kusule nam ako tablo na ko mofti so jojo ko ko yimi yable ko awen ngatunu ñin do ko na kan e sor mo fe o ki al tambatu anga la so ba fe ka tunambulo no dun tunna fara butunu ni donne tout le ni o diga bo do rebe do mbaka fli o tien ba mano côté le républicain ko parena kon ya ñini jamana mara ba ko fe ka fu ka si ka fo damna tilal ni CEDEAO yi wasambatu ñakli no miska wuli ka bo en kan ciugumina o ko tamanja France ro do stratégie la ko wuli ka jo talaka nokoya o do par janga do kra tour de l'Afrique la ba ko yanma ko sente wuli la ka fo ñongo yebal le la no ko session extraordinaire nga saka seka yelama do charti tabulu la ablay o kany la sirène ko kunyana ko la labi fatulen ko fe ko mangambe a tienta baw ni a dogo ke doni a balma ke don ñongo ci ablay aka tien ko la ayu si pesco la no la ko kramo ko la fasa tondoy ko wara ma fomba bora daba fe ni kuna wuluy non mi rafana be tadike balo fe son gela lila able ko abe son gela la se du chama kono ni watin asikatola aya be wola yoro le malien ale ko ka sementia ka foko Mali fini tu be wuli ka jola kusube jamana chamantie ani club bien français ka sementia ka fo ku koni dangar ke ba wachi chamana wa ku ka kala ke mne chama fana mne na ula ako sefe mi rafna mtalike yagali mi mbini do orange ni maltelika sharafe oku uka barakelo koni ajira ka fo ku shara sosora a ku wala yato ablandan Nejme, le repère. Oui. Ala sementia ka foko shara ko ne yejala kibi maltel ni orajinga ka foko répondre ku ba yo wartigali mi kam ko kun ka sefo ne wati numa oku amabbe ku ye shara soso oku kanga sefo wore milliard keme ani milliard bulon flani ko ka osara akosra tkela oku barakelo ko najira ka fo uluma jeni okoyi ablay donc répondeur tumbu war minana ko wa fi ko war segi e may ni ka téléphone tara répondeur ka yo giringa tiga oui normalement amanga tiga oui amanga tiga ko nta manga amanga war fu sa répondeur la una bobo nga kon no matike wa sha ko shala fu una woni dal ala ka ni mandam amina tabarakallah bon andre tani bi bo ko kono mina kuma fula de foye ko jateminɛ ko mine ka bila gidɔrɔn ka ca bamakɔ sisan dɛ gidɔrɔn manaji awɔ geyi b'a fɔ geyi bamanankan na o bɛ sira caman kan a bɛ sira caman kan o tɛ wa mais bamakɔ kɔnɔ yan bamakɔ kɔnɔ gidɔrɔn fɔlɔfɔlɔ mun dara 1946 gidɔrɔn fɔlɔfɔlɔ mun dara o dara en 1946 Deuxième guerre mondiale banni. Deuxième guerre mondiale banni. Mbot rimage. Ni rimage don. Ni buta dibidani. Dibida. Adonda kata nyesi dabama. Como ko ci le boutique ube mécanicien be. Aussi tirani de rimage. Dans le niveau ni yoro. Dibidani. Adonda flere. Aseleke boutique ube mécanicien ni réparateur ni moto frela ube. Ibo nyesi kata o de rimage. Oui, à Folloy.
Aflana, la route de la société submersible. Wafo Sojibasra. Sojibasra. Namitame ya. Kabo wafo Samori Keleke o Meribadala. Ka Posuba Chechi. Ka ina ka Sugu Chechi. Ka teme ina dala. Ka teme Nyarela. Ka teme ya Kenzambugu. Ka teme Sanvilla. Ka ta Badala Sediba. Oya Aflana. Kabo Meribadala ka ta Badala. Badala. Wafo on dit la route de la société submersible. Maintenant on va la route de Sodiba. C'est on va faire la route de Sodibasra. C'est on va la trouver. Mais tu vas beaucoup voir va faire la route parce que Luka Babli ni fitinimbe ni Jidona abiyalaka. O des sociétés submersibles. Société submersible. Jibisra ile munga. Babli do nga Jibisra. Ni Jidona ni Samena ni Jana Jibiyalaka. Matiteme. À Savana, la route de Lido, par la route de Kati, par Kame. Kata, Ibata, Meribadala, Ibiteme, Carrefour des Jeunes, Maltel siège maintenant, Soudan Siné, Aveni Kase Keita, Ebina Teme, Badjalan Folo, Badjalan Flana, Badjalan Savana, Nyamirambougou, Ibido Samela, Ibi Yele Dougman, Sera, Oda Savana. Donc, l'image est followée. L'image est followée. Flana, Sodiba, la route du Lido. Quatrième route de l'aéroport, alhamdulillah, aviation. Katana aviation, assez sobelebra mumbe ni hakliba. Assez demi. Ni abu fochogoli bibliothèque nationale Sirata. Ni tare sobelebra dobe. Ou assez bekari fo o. O c'est un aéroport sobelebra mo gotu mi jibodo ko. Kera mi bita o le tire soy. Aéroport ka sodi we. Ou yoro bekari fo ale. Allez, Magamakala, Bachola. Odea. Maintenant, donc, Ode Ananaï, ni de Sranani, Manaji Boromunka, tu vas bouffer. Follow Bomoko, par la société Sojetra, ingénieur Garnier. Donc, et puis, vous pouvez éviter Meribada, parce que Meribada, tu vas bouffer sur le follow. Meriba, tu vas bouffer le camp Europe. Yanouka Kulbajo, gouverneur Tumero, Barat Tumeko. Donc, u b'a daminɛ yɔrɔ la ka taa yɔrɔ la o de kama ko Bamako ka taa Mali bɛɛ la n'i bɛ sumɛli kɛ u y'a jate o yɔrɔ la o yɔrɔ u b'a fɔ place Magino fɔlɔ sisan an b'a fɔ place Liberté maintenant a filanan ka bɔ Bamako ka taa dugu wɛrɛ la goudron fɔlɔ mun daminɛ na o y'a 1950 o ye goudron fila de ye la route Bamako Buguni bande de 50 mètres et la route Bamako Kati par Koulba. Kulba sira glan la. Ka bo Bamako ta Kati, ka bo Bamako ta Buguni, uli de sira fla ka Bamako tugu dugu wɛrɛ la. Uli de fole o kɛra en 1950 4 ans après les premières routes de Bamako. O ko fɛ dɛ, to wara la ka taa, tubabu y'a to bɛɛ kɛ. Mais toujours jate bɛ minɛ Meribada la. Toujours. A bɛ daminɛ Meribada la. Ka yɛlɛ Kati, ka bɔ Meribada la, ka taa Buguni. Ninnu de les deux routes première interurbaine. Les 4 routes premières de Bamako, n'est mon foyer. Donc, on devait me le foyer. Tabargala. Donc, il y a. Akila famille la. Akila jingindo a nafakabo. A nafakabo. Sabula watu anga do fana sira ko damena chugo mena jamana nkona. A jamana jogongona. Awo. 1946, les premières routes goudron de Bamako. 1950, les 2 premières routes intervilles hors de Bamako. Donc ni ne dawali ibaro mi mo dawali ban bela nagli wala encore atité sigli ngura 2002 o de goudron inauguré kata kulubani ka inauguré awa Allah akbar ouais ay yira mo fona taga nim peke ale goudron ko masé kulubani e ko mi ali bi goudron masé bo mo ko amasé tombok amasé tilafolo on fara bala samedi woro e ko laji barata ga kuyi sisa me ubaka sisa ati ko ne chamake ati chamake bo anga frontière na ati te fembege ka frontière nu do on do gun nyona après Mali kono ay sira chamade la de ati chama ko et puis Mali kono yoro capitale régional chité ati te 5 km de goudron ka kono ati hal Tombouctou 5 km ya ke chenjam mais sira ngun chena ko so ne bo wati ne ga bo wati labana no sira ngun chena ko so doni aw goudron me Tombouctou kono nana akun chena ko so doni aw ndaro ni ko me ga senga lagla ko so aywa sino jere la akausa goudron ka bo
bon lakananko in fana kun ye kɔrɔbɛlan ko kuma ya kosɛbɛ siga t'o la nka ne hakili la ni lafiya nana baara fɔlɔ kan ka ɲɛsin sisan ka goudron da ka taa kɔrɔbɛlan na pour que mɔgɔw ka se ka Mali dugubaw lasɔrɔ nɔgɔya la siga t'o la awɔ i Traoré Jite Kambɛ nba